Nanyma, ite gondina. Filifa, ite gondulina efe. Nimi taga jara, o sega duguninge. Ziri. Ni kɛra denni dɔ de ye. Min fa n'a ba fila si kun tɛ n bilen. A tora a ba sinamuso min bolo ko k'a lamɔ. O ye sɛgɛn suguya bɛɛ d'a kan. A kun ye denni tɔgɔ da ko Filifɛn, a yɛrɛ denmusonin ko Nanyuma. Filifa, i bɛ taa ji ta ka na kɔlɔn na. Nanyuma, i bɛ se ka tugu a kɔ ka taa. A n'a ka baara kɛ a nɔ la dɛ. Filifɛn, sisan nɔ i bɛ taa yɔrɔ furan ka jɔsi. Nanyuma, ne denmusonin, i bɛ se ka t'i sigi k'i lafiya. Ni dumuni wagati kun sera, musokɔrɔba in kun bɛ ji di a denmuso ma ka tolo di Filifɛn ma. U k'u tɛgɛ k'o la, k'u tɛgɛ ja tile la. Ni min tɛgɛ jara, o bɛ se ka dumuni kɛ. Wa don o don ne kun y'o ye koyi. Nanyuma tɛgɛ kun bɛ ja, a bɛ dumuni bɛɛ kɛ ka ban pewu. Filifɛn bɛ to ten. E sobagamuso in, e tɛgɛ bɛ se ka ja. Wuli ka taa n ka ɲugu ɲini ka na. Filifɛn bɛ taa ɲugu ɲini na ten. A miiri bɛ janya. Nka ni don, a y'i to ɲugutigɛ la dɔrɔn, a ye mankan dɔ mɛn. Filifɛn na yan. Filifɛn gɛrɛ. Ne de ye Torosunba ye. Dɛsɛbagatɔw ni sɛgɛbagatɔw jigitugunba. N gɛrɛ. Ni min bɛ fɛ i k'o fɔ n ye, n b'i dɛmɛ. I ma jigi o toro. I ma jigi fantan ye o toro. I ma jigi bantan ye o toro. Gɛrɛ. Ni mun ka di ye i k'o dun. Filifɛn ye dumuni kɛ. K'a kɔnɔ fa tɛp. A tatɔla ye Torosun in fɔ. Nka a kun tɛ mun kalama. Torosun y'a tugu ka yiriden dɔ fili a ka ɲuguminan kɔnɔ. Filifɛn seginna tentɔ a nisɔndiyalenba. E kun bɛ mun de la kɛnɛma hali bi? Ne m'a f'i ɲɛna ko n'i y'i ci k'i teliya ka taga na. Nin ye mun yiriden ye tan? I m'a dɔn nin ka di sa. Filifɛn ko tɛ yan? Na yan nɔ. Fɛnnin dɔ filɛ nin ne da kɔnɔ nin. E k'a ta tan tɔ. Ne y'i bila ka taa dumuni ɲini de la, han? I ye nin yiriden bɔ yɔrɔ min na, i bɛ taa ne ye o yɔrɔ la sisan. Nanyuma, na ka taa. U selen Torosun kɛrɛfɛ. Toro kumara. Nka Filifɛn kelen pere kun tulo b'a la. Filifɛn. Ne de ye yiriden bila i ka sigi kɔnɔ. Walasa i banicinin k'a ye. Sisan nɔ, ni mun kan ka k'a la, e kelen pe dɔrɔn de bɛ se k'o fɔ. O kɔfɛ, Torosun y'a yɛrɛ kɛ fitinin. Yalasa banicinin bolo k'a sɔrɔ. Maa min n'a bɛ k'a ɲini ka yiridenw sɔrɔ, Filifɛn ye dɔnkili da. I ma yɛlɛn o toro. Torosun bɛ ka yɛlɛn. I ma yɛlɛn o toro. I ma yɛlɛn fantan ye toro. I ma yɛlɛn bantan ye toro. Ka dɔ tigɛ ko ji la o toro. Ka dɔ tigɛ ko tulu la o toro. Komi mana ja min ɲɛ o toro. O bɛ se ka dumuni kɛ. Filifɛn bɛ tila dɔnkilida la yɔrɔ o yɔrɔ. O y'a sɔrɔ musokɔrɔba bɛ fo sanfɛ. Jigitogo foyi t'a bolo bilen. Dugutigi bɔlen ko in kalama, a ye Filifɛn ni Nanyuma ta k'u ladon. Kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ, Filifɛn nana a ye Toro deli ka sɔnna ka musokɔrɔba in labila. O y'a sɔrɔ musokɔrɔba fasara. Ne den, yafa ne ma. Fo ka taa fɔ min kɛra, ne ka tɔɔrɔ tɛ se wali ne ma tuguni. N y'o zirin ta yɔrɔ min